cabinet immobilier élite, CE International intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des immeubles. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Ambalma Actuel Média Jabrani Flebara Bismillah Dogo Kubaru Kenega. Bagwa Munuambolo Ulufleni. Clément na jugo gela banga jamana kono. O kele no gele yayi anga fava sigida muso doma. Abe nyafoli soro anga dogo kun kibaru kono. Ambela jele kingile na be gele ya soro Bamako sirabaka. Ashata jakte ale nyiningali ke sabu mun mese kana tanga segi gele yayi. Abe nyafoli soro soni. Barabla do be sina anga Bamako dogotoroso ba do fe. Mu kubeta kunche fo mekalo tile duru nata. Nga yano che sigi ka fo do be sina wala saka fere soro barabla ina. Abe nyafoli soro anga kuna fonu kono. Ambalma Actuel Média Flebaraw aw bisimila ko kula ka dogo kun kibaru keneka ina fa an kunya fa ye bakuru bawla chugomina ame wati mine na fo sisan funteni barka ka gon ko sebe wajigo gele be Bamako sigida dawla muso munu bo sigida lu be segen yanu ka se ka ji soro tigela Aminata Igre Kulubali ale be nyefoli kan ye ni jawi Nyenamaya teta jiko nga o belata ji soroli kelembe ko gelemba e bi Bamako sigida chamana ka keni funteni babo kile wakati muso jagoyalen do ka wakati caman kɛ jibodanw la walasa ka ji ɲuman sanuman sɔrɔ nin jiko in gɛlɛya caman bɛ se musow ani denmisɛnninw ma an bɛ Sabalibugu kɔnɔna na an bɛ tile ka ji doni yan nɔ m'a ye ninnu bɛɛ ye jidonnaw de ye u bɛ tile kɔrɔ yan jiko ɲɔgɔn bugɔ de b'a la ani siɲɛta ka ɲɔgɔn wele polisi la même denmisɛnninw bɛɛ ninnu bɛɛ bɛ tile ɲɔgɔn bugɔ dɔw ninnu ka butɔn ta ka taa n'a ye sisan ji ma sɔrɔ o bɛɛ tigɛra wa an bɛ tile kuru kɛ nin jiko in na tana de u bɛ tile ni mun ka taa ji ta u bɛ minɛ k'o bugɔ wala ko tɛ ko yɛrɛ ɲɛbu bɛɛ nɔgɔlen na ta u ma ko fɔlɔ ɲɛba jiko bolo ni Sabalibugu jiko in se ka nɔgɔya a bɛ sɔn ka nɔgɔya dɛ. Ne bɛ bɔ ekɔliso la ka na ji ta la an bɛ tile ban a dimi yɛrɛ bila ne la sa. Surakabugu n'o ye Bamako mara bolofara dɔ ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko nin jiko gɛlɛya in bɛ ka degun caman s'u ma an'u ka denmisɛnninw ma. An bɛ ka sɛgɛn min ɲa ɲana Ala de b'a dɔn. An bɛ wuli ka misiri kaɲagale ka taa si satoda la k'an sigi arango da bɛɛ don o ji sɔrɔli kuma dɔ fo 10 heures kuma dɔ fo 11 heures o tɛ ko jan ye foyi se ka kɛ ji yɛrɛ kɔ tobili baara ji finiko ji denw koli ji mini ji nka n'aw tɛ sɔrɔ la dun o kɔnɔ o degun b'an kan bi dɛ. Nin jiko gɛlɛya in kelen bɛ degun belebele ye bi an ka ni sigidan kɔfɛla ninnu na wa a kelen tɛ musow dɔrɔn fana kunnadonni ye. O de y'a to Monsieur Bakari Wage n'ale ye karamɔgɔ ye Sabalibugu ale ye forage sen a ka bulonda la walasa k'a ka sigida kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen lafiya. N'an ka muso wulila ji ɲini na o bɛ sɛgɛn dɔw bɛ se ka tile kuru kara kɛ bon o tɛ ji sɔrɔ bon an kɔni y'a hakilina ta pour que an ka se ka forage sen Ala farala an kan bon an sera ka forage sɛnɛ bon an kɛlen ka forage sɛnɛ bon an kɔni ye kunkolo dɔw bila kɛnɛma ka kɛ Ala kama ye donc forage min do a bɛ marché courant de la donc ni kalo sara bon alhamdulillah an b'a facture sara. Mun ye SOMAGEP ye olu ɲɛmɔgɔw ma sɔn an ka ɲininkaliw jaabi nka mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko ni jiko gɛlɛya in kunba dɔ ye jiw lasamani gɛlɛyali ka se ni sigida kɔfɛlen ninnu na. On a une station de pompage l'une des plus grandes de l'Afrique. Station de pompage minnu bi ji sama ani ka ji mara o ɲɔgɔn belebeleba de b'an bolo min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafina. Station kofɔlen min kabala mais fɛn min y'a gɛlɛya ye o de ye ka ji bɔ a la ka taa quartier tɔw la. Kabini an nakuma an ye baaraw sigi sen kan min bɛ se ka fu siri o danna mais komi n y'a fɔ aw ye cogo min na baara ninnu bonya kama a tɛ se ka kɛ nin wagati kunkurunin in kɔnɔ o de kɛlen don k'an to nin gɛlɛya in na halisa nka n'i ye se kɛ ne ye bi n bɛ ji di maliyɛn bɛɛ ma nka halisa an bɛ ka wari ɲini walasa k'a don nin ko ninnu dafɛ mais wagati ko de b'an na. On a cherché les fonds, on a commencé les investissements mais les travaux prennent un peu plus de temps. Ni fɛɛrɛ ma tigɛ don n'a nataw la ni jiko gɛlɛya in bɛ sɔn ka na ni kasara caman ye ni sigida kɔfɛla ninnu na sabula walasa i ka ji sanima butɔ kelen sɔrɔ ni sigida kɔfɛla ninnu na o b'a sɔrɔ i ye degun caman kɛ bi bi in na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yalima ni degun ninnu bɛɛ bɛna ban waati jumɛn na. Bamako siraba kana kɛlen no samalikɛyɔrɔ ye mototigiw taxitigiw sotaramatigiw ani mobilitigiw ni ɲɔgɔn cɛ sabula bɛɛ bɛ bɛɛ jalaki tani ka segin gɛlɛyaw la Aishata Jakite ale bɛ walawalali k'an ye o ko la. Bamako siraba kana kɛra ko ye bi min bɔn sen ka bɔn kun kan maa si tɛ taa yɔrɔ dɔ a yɛrɛ la bilen ka kaɲa ni sunkaloba in ye nɛgɛ kaɲɛ 16 mana se ka ban maa si tɛ fɛ ka sira di si ma wa siraba sariya si tɛ bato bilen wa bɛɛ bɛ fɛ ka taa ka ci la teliya la.
ni police fana jɔ o jɔyɔrɔ la caman bɛ bɔ o la quoi n'u wulila k'u jɔ an bɛ lafiya wulikajɔ ye min ye ka sira bila normal la feerekɛla minnu bɛ sigi sira kan ka fɛɛrɛ kɛ u ka taa kɛrɛfɛ circulation yɛrɛ k'i suivi o fana bɛ dépend o autorité kelenw la polisi yɛrɛ cayara circulation na sisan alihamudulilayi mais hali bi u ma kun a la dɔɔni quoi. Bon fɛn min yɛrɛ bɛ na ni embouteillage nin yɛrɛ ye fɔlɔ ne bɛ se ka min fɔ a la bon o ye an fɛ Mali kɔnɔ yan i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen bon an tɛ ko to ɲɔgɔn ta la yɛrɛ fɔlɔ bon et puis fɛnɛ bon bolimafɛn ka ca bon ni bolimafɛn ka ca bon fɔ aw ka ko to ɲɔgɔn ta la aw kɛ dɔ ka to dɔ ka tɛmɛ donc pour que dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka tɛmɛ quoi. Embouteillage bɛ caya goudron kan k'a sabu kɛ maa caman de ka baarajigi heure bɛ bɛn ɲɔgɔn ma wa goudron yɔrɔ caman de tiɲɛnen don o fana ye sababu dɔ ye an'u ka bolimafɛnw boli kojugu nka mɔgɔ caman de b'a fɔ ko kasara ninnu sababu bɛ bɔ sotaramatigiw de la i n'a fɔ Ibrahim Traoré b'a miiri cogo min na. Mɔgɔ circulation ani y'a jateminɛ gɛlɛyama yɔrɔ fan yɛrɛ bɛɛ bɛ ye sotaramatigiw de ye olu bɛɛ gɛlɛya min dan kan ale de b'a dɔn n'i y'a jateminɛ maliyɛn bɛɛ fana bɔ kuma ye kelen bɛɛ don kuma ye kelen bon o de y'a dama embouteillage ye bon ni sotaramatigiw bɛ se ka bɛn sisan au lieu k'u ka voie d'e ma u bɛ taa ka t'u baara ɲɛ dɔn ka sɔrɔ ka sira ɲagami ale ni bɛntigiw olu yɛrɛ t'a ɲɛ yɛrɛ ɲini bilen sira yɛrɛ tɛ yen quoi en fait de quoi n'an b'a fɔ quoi mototigiw kɛlen don ka yɔrɔ minɛ bon mobilitigiw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min ka dɔgɔ olu b'a kɛ dévoie ye diyagoya la donc a bɛ sira tɔ fermer bon sira tɛ sɔrɔ ka ɲɛ bon ni gouvernement sera ka dɛmɛ don an ma pour que ka se k'ale siraw kɛ fila ye sɔn a ka ɲi quoi a bɛ dɔ bɔ siraban kasara la a b'an yɛrɛ ni lafiya an ka taa ni ka segin na so. mɔgɔ caman bɛ circulation na u tɛ circulation dɔw t'a maîtriser donc u bɛ bɔ u kunfɛ ten u bɛ don bon o fana bɛ se ka kɛ embouteillage problème dɔ ye quoi parce que ne yɛrɛ y'a ye moto taxi kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ souvent embouteillage bɛ yɔrɔ fitinin dɔ la mais ni i tɛmɛn'o la i bɛ taa sɔrɔ sira ɲɛfɛla bɛɛ fɛngɛlen don a bɛɛ libérelen don solution min kɔni b'a la ne bolo sisan policiw ka dɔ fara vigilance kan u ka dɔ fara sensibilisation kan peut-être n'o kɛra dɔ bɛ se ka bɔ a la quoi. Sirabaw cɛ bolili n'ale bɛ wele ko circulation alternée min bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 la ka se nɛgɛ kanɲɛ 19 ma nin kɛwale ninnu ma fosi bɔ an ka sirabaw degun na dɔ de bɛ ka fara nin problème ninnu kan su ni tile wa ko don min kan ka masiran ka dɛn adamadenw ka taa ni ka segin nɔgɔya welewelekanw bɛ se ka da ɲɛmaw ka fɛɛrɛ tigɛ min bɛ se ka to maaw k'u ka taa ni ka segin kɛ basigi kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la. U b'an ka bolimafɛnw ko u bɛ sɔrɔ siradaw la moto ni mobiliko kɛlen don baara sɔrɔ sira ye sifinakan caman bolo bi Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o baara in kan. Bolimafɛn ko samara safinɛji mobili ko fu ale ni ji bɛ bolimafɛn ko la ninnu dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na bi bi in na bolimafɛn ko yɔrɔ cayara Bamakɔ ka d'a kan sifinaka caman y'a kɛ bolominɛyɔrɔ ye. Kamis multi service ye bolimafɛn ko yɔrɔ ye Sebenikɔrɔ min ka baarakɛminɛn caman ye nanzaraminɛ u bɛ baara kɛ nɔgɔya ni teliya kɔnɔna na bolimafɛn bɛ ko 60 yɔrɔ tɔw la nka Kamis multi service la a bɛ ko 100 o n'a ta o ta mɔgɔw bɛ u kunsi u bolimafɛn ko yɔrɔ in na barisa u ka fɔ la nimisata wari bɔli la. Je suis venu ici c'est pour laver ma moto. Ne bɛna n ka moto ko yan sabu ka d'a kan u ka moto kocogo ka ɲi wa ka teli kabini wagati jan ne bɛna n ka moto ko yan wa ma deli ka jigin n'a y'u ka baara la. Donc c'est pourquoi je viens ici chaque fois. Sifinaka caman bɛ baara kɛ ni mobili ko yɔrɔ in na wa u bɛ se ka mobili 10 ko tile kɔnɔ bolimafɛn sen 2 bɛ ko 100 bolimafɛn sen 4 bɛ ko 400 600 800 fo ka taa se 1000 ma. Bolimafɛn an b'a caman ko an b'a daminɛ motow la moto sen 2 ani moto sen 3 o n'o ye katakatani ye ani mobili misɛnmaninw ani mobili kumabaw an b'a bɛɛ ko hali an bɛ tapiw ko sokɔnɔ tapi ninnu mobili ninnu an b'olu bɛɛ ko wa hali fauteuil an bɛ fauteuil ko mais kocogo bɛ fauteuil la an t'a ko ni ji an b'a ko ni safunɛ différence de b'an ni lavage misɛnnin tɔw cɛ yan an bɛ baara kɛ an t'a kɛ ni chiffon ye a tɛ kɛ ni bɔrɔsi ye a bɛɛ bɛ kɛ ni mansinw de wala mansin dɔ bɛ yen o bɛ safunɛ kɛ bolifɛnw na dɔ bɛ yen o bɛ ji kɛ k'a ko o b'a bɔ a la bolo tɛ bana foyi foyi an kɔni an bɛ baara kɛ ten de o de y'a kɛ moderne ye yan baara alhamdulilayi depuis an nana an bɛ baara kɛ an client an ka di client yɛrɛ o bɛ satisfait yan an bɛ moto ko 100 mobili koli bɛ daminɛ 400 600 800 hali 1000 bɛ yen tile kɔnɔ an bɛ se ka mobili 10 ko. kurantigɛ bɛ baara jɔ ni mobili ko yɔrɔ in na barisa u ka baarakɛminɛn caman bɛ baara ni kuran ye. an bɛ baara bɛɛ kɛ ni kuran ye ni kuran tigɛra dɔrɔn an ka baara bɛɛ bɛ jɔ safunɛ ninnu bɛ baara kɛ kuran na ji bɛ baara kɛ kuran de la bon ni kuran tigɛra dɔrɔn baara bɛ jɔ o de ye problème yɛrɛ yɛrɛ ye. Bolimafɛn ko kɛra baara ye Mali kɔnɔ wa a bɛ sifinakaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka wariko makow la.
Barabla dɔ bɛ sen na Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba caman na kabini alamisadu avril kalo tile 22. Barabla in kun ye mun ye? Yali a kuntagala bɛna jɛɲa wa? Olu ye ɲininkali minnu bɛ jaabi Dr Amadou Mayiga fɛ n'ale bɛ baara kɛ Gabriel Touré la wa dɔgɔtɔrɔ ka lafasalitɔn maa dɔ don. An ka jɛ an ka lamɛn Mamadu Bilali ka kuma bara la. Dɔgɔtɔrɔsow ye barabla boloda ani o barabla bolodalen o sɛbɛn cira an ka ɲɛmaaso ma n'o ye ministère de la santé k'u ladɔnniya k'a fɔ an ka laɲiniw n'u ma sabati an bɛna barabla kɛ ka daminɛ kalo tile 22 fo ka taa se kalo kura tile 5 ma. Donc kati dɔgɔtɔrɔso b'o la, Ponge b'o la, Gabriel Touré b'o la, hôpital dermatologique b'o la, Jukɔrɔni Para. Donc o dɔgɔtɔrɔsow de farala ɲɔgɔn kan ka laɲini dɔw kɛ walisa baara ka se ka ɲɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Donc ani gouvernement sigira ka kuma nka an ma se ka bɛn fɔ la. O de y'a to depuis jeudi tɛmɛnen o dɔgɔtɔrɔsow u kelen do ka baara ɲɔngiri. Barabla kununu i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kun saba an y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔsow la baarakɛminɛnw tangalikɛminɛnw olu bɛ anw jɛ. An dun bɛ waati min na ko sisan n'a fɔra ko coronavirus bɛ yen wajibi dɔgɔtɔrɔw ka tanga u ka se ka mɔgɔ tɔw tanga. Nka an y'a ye k'a fɔ o minɛnw tanya bɛ anw na an ye o laɲini kɛ. An y'a ye k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ n'i taara Kati réanimation problème bɛ yen. N'i nana Ponge laboratoire problème bɛ yen. Hali mana jolita di mɔgɔ ma a bɛ kɛ wajibi ye a tigi ka bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ walisa a ka se ka taa ka jolita kɛ. Donc an y'a ye k'a fɔ bɛɛ ye degun ye. Donc an y'o laɲini kɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaaw fɛ n'o ye an ka ministère ye. Nka an n'u sigira ka kuma an ma bɛn. Nka olu ta kɔfɛ ministreso mun ɲɛsinnen bɛ réconciliation ma olu ye an wele an n'olu fana kumana. An ye an ka baarabila da an ye o gafew di'u ma walisa kuru 11 mun b'a kɔnɔ u k'o faamu ani u bɛ se ka anw dɛmɛ cogo min na. Olu fana y'o papiyew minɛ u ko u n'a lase ɲɛmaaw ma k'a lajɛ fura bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na cogo min na. Olu fana kɔfɛ danbetɔn mɔgɔw ye an wele an n'u sigira ka kuma. An ye ɲɛfɔli kɛ olu fana ye walisa u k'a faamu ani u ka se ka maliyɛnw la faamu. Maliyɛnw k'a dɔn kɛlɛ mun bolo dalen don a bɛ kɛla maliyɛnw yɛrɛ de kama. Masɔrɔ n'i nana dɔgɔtɔrɔso la i bɛ na walisa i ka kɛnɛya de sɔrɔ. Ani kɛnɛya tɛ sɔrɔ fo dɔ bɛ fara i ka bana kan o ye degun ye. Ani secrétaire général de la présidence fana sigira ka kuma an ye o kuma kelenw de fɔ u fana ɲɛna. Nin laɲiniw wajibi ye olu sabatili ye walisa baara bɛ se ka ɲɛ ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Ni laɲiniw ma sabati a bɛ kɛ wajibi ye anw ma nin dɔgɔtɔrɔso 4 ka gafe wɛrɛ sɛbɛn ka o ci an ka ministreso ma walisa an ka lamɛn ani an ka sigi ka kuma ani nin kow ka se ka kɛ. Kamasɔrɔ baara tɛ se ka kɛ fɛn minnu kɔ wajibi ye olu ɲinini. O de kosɔn a bɛ kɛ wajibi ye ni nin ɲinifɛnw ma sabati n'u ma sɔrɔ an na baarabila boloda tugun don nataw la. Yan'an ka dɔgɔkun kibaru datugu Mamadu Bilali Kulibali ale bɛna Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni d'a ma teliya la. An ka jamana kɔnɔna kibaru la tarata avril kalo tile 27 tɛmɛni an ka jamana kuntigiw ye bolimafɛn 222 di finitigilakaw ma mun bɛ se k'u dɛmɛ u ka lakana sabatili la. O bolimafɛn ninnu na 90 dira polisiw ma, 40 dira garde nationale ma, 30 o dira gendarmerie ma, 50 dira force spéciale ma, 10 o dira protection civile ma ka fara bolimafɛn 2 kan min bɛ ji saniya. Ni bolimafɛn ninnu dili ɲɛmaya talen kun k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ danga ma n'o ye colonel Asimi Goita ye wa kɛnɛ kan premier ministre Muktar Wane kun bɛ ani gouvernement mɔgɔ caman. Ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu b'an ka golomasiri tabagaw dɛmɛ u ka baara la ko wa fɛnɛ a kun bɛ camancɛ fanga ka baarabaw kɔnɔ. Nimisi wasama sɔrɔ baarabila tɛmɛnenw na o de kama
avril kalo tile 26 tɛmɛnen Union nationale des travailleurs du Mali UNTM olu ye bataki bila minisiriso min ka baara ɲɛsinen do baara ma. Bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u kɛlen do ka baara bila boloda mai kalo tile 17 nata fɔɔ ka taa bila a tile 21 na. U y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'u ka nin sen na baara bila ye laɲini 7 ɲɔgɔnna ye min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kan ka fɛn bɛɛ sigi sen kan walasa Comatex baarakɛlaw ka sara bɛ se ka d'u ma ani u ka baara daminɛ. Sibiri tɛmɛnen mai kalo tile fɔlɔ n'o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen baarakɛlaw fɛ UNTM secrétaire général Yakuba Katile segira ka na kuma kofɔlen ninnu kan ko n'u ka laɲini ma sabati yanni don kofɔlen cɛ. Fɛn min ye gouvernement kɔni ye baara bila sɛbɛn cayar'u fɛ hali avril kalo tile 29 polisiw taar'u ta bila. Burkina jamana kɔnɔ dɛnɛndon avril kalo tile 26 tɛmɛnen kunnafonidila 2 ani karamɔgɔ 1 minnu bɛɛ ye farajɛ ye a yirala k'a fɔ k'u tununa u su tilala ka ye sanga damadamani Pama foro kɔnɔ n'o ye Burkina kɔrɔyanfan ye a yirala fɛnɛ k'a fɔ k'u ka bolimafɛnw kun benna Bamaci wale mɔgɔw ka jan kɔnɔ. U su taara alamisa ka dugujɛ juma na avril kalo tile 10 Espagne jamana kɔnɔ. Nin Bamaci wale in tɛmɛnen kɔ farajɛ jamana 4 n'o ye Faransi, Espagne, Allemagne ani Italie olu y'a yira k'a fɔ ko halisa k'u b'u bolo di cɛncɛn jamanaw ma walasa ka Bamaci walew kɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Chad jamana kɔnɔ dɛnɛndo tɛmɛnen finitigilakaw ka camancɛ fanga ye Albert Payimi Pedak bila gouvernement ɲɛmaya la. Hakilila jigira ale de kun ye jamanakuntigi Idriss Déby ka premier ministre laban ye wa fɛnɛ jamanakuntigi kalata laban minnu tɛmɛna a kun ye kanb'o nɔfɛ min senfɛ a nana jɔyɔrɔ 2nan na. Albert y'a yira k'a fɔ k'ale ka laɲini bibi na o de ye bɛn ka na Chad jamana kɔnɔ. Mahamat Idriss Déby n'ale ye camancɛ fanga ɲɛmaa ye ale de kan ka gouvernement mɔgɔ tɔw suganti ka fara ka fɛnɛ fara ɲɔgɔnkaliw bi senna Chad jamana kɔnɔ walasa finitigilakaw ka taa ka bɔ fanga na. O fara ɲɔgɔnkali ninnu senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen maa 5 tora la. Diɲɛ kibaruyaw la Ameriki golomasiri tabaga minnu bi Afghanistan olu bi k'u ka minɛnw cɛ nin dɔgɔkun in na ka bɔ jamana in kɔnɔ san 20 u nali kɔfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ameriki golomasiri tabaga 2,500 de kun be yen ani OTAN finitigilaka 7,000. Nka u y'a yira k'a fɔ ko tagali in senfɛ ko finitigilakaw wɛrɛw bɛna sangani fitinin kɔnɔ walasa halisa lakana ka sabati yɔrɔ in na. Fɛn min ye talibanw ye halisa olu bi ka Bamaci wale ta ka Afghanistan golomasiri tabagaw sɛgɛrɛ. Ni ne bɛ dansigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ ka lase aw ma aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.